Accord mis sur là, sous la médiation du Haut Conseil islamique entre les Dosso et les djihadistes, amène un akuma au décan 600. Tout à fait. À Kerabe, semaine de effectivement. Akuma Tiara Kosebe, Rasbati, et puis le contenu de l'accord, et puis aussi enseignement du monde à tirer par rapport à ça. Exactement. Ambe Adam Nenoye, Kakla ka Puncheni, UNTM ka grève. D'accord. Enseignement de UNTM ka grève. Ok. Akan Kambe Aklisson. D'abord, mais au conseil Aïdara Fou, Ousmane Chérif Aïdara. Il y a délégation. Boubacar Diallo, rapporteur. Mamadou Moufa Aïdara. Anfananga Kramgo. Mamadou Bassoum, interprété. Yakou Sibi, facilitateur. Anis Sambourou Diallo, représentant capital pour la coup. Ou Befou. Une de tournées, commission, mission Mintara. Le baraminke voilà. Il y a un réquisitoire. Quand j'ai contesté la gestion de Farabougou, que Farabougou kera tchogomi, konya foko ketchogo mayi, konya saria soso. A qui est saria soso là? Kasonge ko mine kunyodi. Ko kunde nya foka mayi ya kuntundi wala sa moko ka dimi ko ka kudetake. Ça, c'est selon l'interprétation de Kassongue et du juge Diara. Diara Koukadine a un livre dia, un bon jeune frère. Nina Djolendo avec pour le blanc poche qu'on a baissé un tapé de gouma. Mais moi, Nina Fagata Moro Nininga, ceux qui sont spécialistes en interprétation des gestes corporels. Moi, je suis un c'est un chichi, on a oublié pour le bayer, ou bien Djolé, mais pour le cap de traduit. Me gloire. Me gloire. Yalkwe we bara minka nyana. Uko kata morsikalo kletan ani clé, kasa kletan ni durula. Commission nationale mi au conseil ka chikon la. Tagara nyonon kono. Kata kuma mon nyonche kase ka benyonya sabati. Ani fona kase ka sigika fo o latige jadisu ani donso kuluche. Mission chamankera fo le 5 décembre 2021. Tout à fait. Ako uluka tagalinga Sigoroma Saba au fla, ou de Chena, ou le Boshi Katamouye. Des dizaines de villages, ou des bêtes barakono, Anna Bakonomogo. Il te sait qu'à Bokateme, kilo fla, ou quoi de vous Kerfelaka. Pendant 6 mois. 6 mois. Au conseil que l'autre tenant de Soboy. Le constat où et on le dit depuis octobre ici, Radio Kelinga. Au conseil islamique, Bekofe, Mouna Uluka Doni Ereka Tiria Allah. Au sorola bingali de chara donsoka joroka jadisu fait dugu chaman kono nyono cercle là. Au cours ces informations il y avait la préparation disons kuya mede kafo ko bingali chaman ferebe kala tige jadisu fait kanyesi donso ni dugu chaman moma par plusieurs sources différentes de la préparation d'une série d'attaques violentes et généralisées contre les positions des milices d'Onzo par les djihadistes dans certains villages du cercle de Nyoro. Uko Kibario on a confirmé le 15 février Donzo ka kulu do chido no wula kana se pour kana nini au conseil fait ku teria kata kumano de ko djihadistes bena wufa. Ces informations ont été confirmées le 15 février par une délégation des milices d'Onzo venue solliciter une intervention rapide du Haut Conseil. C'est là je remercie et je salue le Haut Conseil. Ni mauma wula ka sema ni mana don jigoro ni metuno i se fen fe wuli ka take horonyala faso de nyala ani dinere hukumu kono itse ka siki au conseil ta conflit akutale oui siki ka foke de 13h jusqu'à a commencé à 13h50 mumuni bagayogo donso ka chiden wulila ni jadi su sigile ko uluka keleba meke fen munuka o fen kononto Au conseil, au cas donso fara uka, donso munu mebo bumako nyono ani segu, wala saka donso ka hake la fasa. 2. Acceptation par les deux parties du Haut Conseil islamique comme seul et unique médiateur de tous différentes djihadistes et milices dans le cercle de Nyono. Ko beka soama, ko Haut Conseil clé ne beke kuma nyonya, moye uluni beche. 3. Éloignement des bases militaires des djihadistes des villages à leur position avant le conflit. Ko djihadistes tout sigilembe, ou ka sig bengara munka. Donso wula kanifo. En réaction à ces doléances, nous nous têtons au terme
qui concerne le règlement pacifique de leurs différends avec quiconque partout au Mali et au Sahel. Nos Kobe Talike, ou ni Betche Mali Konani Sahel Fambé. Follow, le porte-parole de djihadistes a posé comme premier principe la légitimation du combat armé pour faire la promotion de l'islam et combattre les ennemis de l'islam. Ko munte treme, ko slamé ou yamaria ka marfata ka dine la fasa ka dine sinsi Fambé ni marfa de ou te treme. Koute marfa blanc. Djihadistes ka nyamko. Ou côté ça c'est la première ligne rouge. Deuxième ligne rouge. À quoi au gorola? Ko dawa ni djihadi en islam est un devoir obligatoire pour tout musulman. Dawa ani djihadi ko ye jagoya de islamé beka. Ko pour eux, djihadistes bolo, nos différentes armées maliennes, burkinabé, nigériennes, comme les armées du monde. Koulou yereto français bolo, ka français ka ou kousakoye. Raison pour laquelle ces armées sont combattues par les djihadistes partout dans le Sahel. Ko diato, Mali surasu, Burkina surasu, Niger surasu, Kelelembe, Sahel Fambé kono. Ko au bolen ko fait, yoro mi miseka tereme, koubeno yoro de fo. À quoi après la mise en évidence de ces deux principes, ou que les livres flafo, M. Abdallah a dévoilé les conditions des djihadistes pour la paix dans le cercle de Nyono. Elle s'articule autour de 8 points. Ben monsieur kana tuko mi Nyono d'affaire là, ou là qu'il n'a mounié, ou là qu'il n'a chigné au déflé. La lutte implacable contre la déforestation et l'interdiction de couper des bois dans les brousses, sauf pour des raisons suivantes. Ko kafu yiritige, ko dabla, kungo kono, faux. Nous avons la construction de maisons Sojo Kama, hangar Guajo Kama, des clôtures 600 Kama, d'agriculture Warma Sénécola. Flana, l'obligation pour les femmes de porter les hijab, tenue vestimentaire islamique pour les femmes partout dans le cercle de Nyono. Koka wajibia muso beka iga hijabu do, no islamé muso ka fini donto et Nyono marabe kono. Savana l'interdiction du port de tenue vestimentaire de dosso partout dans le cercle de Nyono, don so ka dosso fini donin dabla Nyono Fambé. Nanina. L'acceptation de presse dans tous les villages sans le consentement de quiconque est mis de leurs armes. Wako beka djene ou bese ka wajulu ke bouda bekono kasoro ite nyininga ou uba keka marfato. Le règlement des différents des comités par les djihadistes selon le principe islamique. Koni fonyoron ko kera. Mauni nyonche, djihadisu ka yorola, obela tigani islamia sharia. L'acceptation des personnes pour toutes les infractions commises de part et d'autre sans dommage. La rentrée en vigueur des clauses de l'acceptation, la gestion du cas de Farabou à titre exceptionnel. Au conseil qu'on y aura là, où le maçon, Farabou Dakaboala, après la lecture de la condition des djihadistes, le modérateur a demandé aux djihadistes s'ils accepteraient les doléances de Donso une fois que ceux-ci accepteraient leurs conditions. Au conseil Gachidembe, est-ce que ou son Donso ka la minima ni Donso François ou Tamawa? La réponse des djihadistes n'ayant pas été à cette question, très comprise, le modérateur demanda qu'on discute ces conditions. Djihadisou ka jabi maseka famu, yoro la sur la kanyini, kelengrena fin fenyina de souffle, djihadisou fait, ou beka siga, point kelengrena kako betreme. Les discussions sur Farabougou ont été houleuses et ont pris une grande partie du temps de discussion. Farabougou ta, ou kumakan gelara kosobe. Pour intensifier la pression sur les djihadistes par rapport à Farabougou, voilà ça Kaseka Digilike Farabougou djihadisouka. Les médiateurs du Haut Conseil étaient obligés de sortir de leur neutralité pour prendre ce dossier de Farabougou en main. Haut Conseil Mou Labana, Kujo Ujorola, Farabougou comme il n'aimait djihadisoufe, Koko Sembo Nyonon Kola, Kafoko Sentise Kabwala. Ils ont insisté pour un accord global sur toute l'étendue du territoire du Nyono, malgré les djihadistes de traiter le cas de Farabougou, ou qu'on a avec moi Nyonon Beka, avec moi Nyonon Beka, Kanyonon Duguro Sembo Allah. Ni Bembeka avec Fambé, avec Fambé, Kadugou Yoro Boala. Après 7 heures de débat, de discussions et de nombreuses suspicions de science, un accord global inclus Farabougou fit enfin trouvé. Djadisou Labansona, Kouni Bembeka avec Fambé, Yoroshite Boa Allah. Le contenu de l'accord, ou Bena, Djadisou ni Donso Bena, Munkan, ou des photos flammières. Follow, l'accord concerne toute étendue du cercle de Nyono et rentre en vigueur le dimanche 15 mars 2020 à partir de 23h. Benkan Mini ou Bena Wouliaka ou Benkan La Walali Bedamne Dimashi, Marsikalo Kletan en Induruka Damine 23h souffre. 2. Les populations de Nyono sont libres de vaguer à leur occupation, travaux dans les champs, accès au marché, aux foires hebdomadaires, coupe de bois mort, sans menace ni crainte sur toute étendue du cercle de Nyono. Nyonon Kaou Bese Kabo, Katemenu Kachiwe, Chimunu no bisega talike furukono barala katau ka dogo jowla katau ka yiri tigawla ou ka logo tigawla kasoro ou majoro mwa matese ou ka nyono cercle marabe kono. 3. Les différents religieux entre populations seront gérés par les oulémas des localités respectives. Ni fonyon kera mauni nyon tie
au fond on a be gérer fanfla beka mabaw ulu de buka yoro sariya ta ko latikeni koye sauf exception pour des peules victimes de délits de faciès et de stigmatisation ainsi que pour toute autre personne funa bora flow la munu ni bimeke uka kada ko ye fla doronye ani maoma no bo siga kono d'une façon volontaire beka benyona kono ou benaka décide de soumettre son problème au djihadistes flani mama na simo mo mo ni fla sera nyoma wal mo mo ni mo fora nyongo no ni o bisikile me go be jadi soufe o geleya be se jadi sou de ma jadi sou bo tigani ala ka sharia ya famu ces cas seront gérés par les djihadistes avec possibilité de comparer le verdict aux avis des ulémas de la localité ni Jésus wala sharia mina jabi mina o jabi beta senga ni flaw ni shia wore be nyona o shia lada sharia be benemu o sharia fla be la je sharia jon ou be jabi jon de ka suru tien la 4 la liberté aux femmes de porter les habits de leur choix. Mousso Beye Maria Biblo Filimi Yakado, sauf Funa Bora dans les zones où se trouvent les djihadistes. Funa Bora Jésus Oro, Mousso Nibetaï, Ibe Djihad, Ijaboudou. 6. L'acceptation des djihadistes de prêcher dans les villages munis de leurs armes. Djihadistes Beye Maria Kata Wadjoulou Ke Bouda Bekono Waka Morfa Betouboulou. Ouais. Libération de tous les détenus d'Onso et d'autres personnes aux mains des djihadistes et des Donso sans condition. Djihadistes peuvent même dans les mettre Donso boulot. Donso peuvent même dans les mettre djihadistes boulot. Baby tabla kasoro ima fenyini. L'amnistie de tous les auteurs des infractions commises de part et d'autre sans dommage et intérêt. Il y a fait que Bema, haluna sur les cheni minke o cheni o veto o kuma bobli. La levée des blocus sur la population de Farabougou et l'éloignement des djihadistes de ces villages sans condition pendant au moins 1 mois, ainsi que le retrait de l'armée de ces villages d'ici 1 mois. Djihadistes Baraminda. Farabugu kono ubo barawuli ani ka kila ku yoro jenya ka boy kalo kelen kono ani fana armée o kila be kalo kelen kono ka yoro bla protocole mintera afle signé le 4 mars chef de mission Moussaba akira sababuye akono yoro minga boala dès la rentrée en vigueur de l'accord entre les Donso et les djihadistes kabini benka inkera ka lawolea il a suscité de l'espoir chez les populations de Nyono ayi jigisigi ani lafia nati Nyono kaw dusukunu nina. Il renaît un sentiment de joie et d'optimisme dans le cercle de Nyono. Nisodia, o segina Nyono kaw dusukuna, ani jigisigi sini herela, o nanula. Comme le monde le savait depuis 6 mois, comme Djiabado kabini kalo woro, ces populations faisaient face à une insécurité grandissante de jour en jour. Bingale Walia Djungro de Faroko Kanyesini Mugoma, avec ses corollaires de morts et de blessés, Ana Souna Bana, d'enlèvement de personnes comme Mauta et de bétail bagan, interdiction d'accès aux champs de culture, Mautserata Forola, de déplacement des populations, Mautseratu Nisagoyorola, et de destruction de milliers d'hectares. Anouka Foro Djenne, brûlés, volés ou détruits par des oiseaux. Les populations de Nyono savent bien maintenant combien cette paix retrouvée représente à leurs yeux. C'est là que je remercie, je salue le Haut Conseil islamique pour avoir ramené la joie dans le cœur des populations. La paix et surtout la liberté d'aller travailler. Parce qu'il y a un cri de cœur qui a massé. Wallahi. Nyeni kala. Wagetra sente nyakoro do. Ngunde kuma kande. Wagemi nani jauni diko ani boubei. Et le ministre de la Justice ont concocté notre arrestation avec Alpha Yaya Sangaré. Au nom de la refondation du pays, Kamena Djamana Bi, Korasta et Kurita Kele, Konga Duri Lokshi Kono Kome Kurita Keni Kunsigi, Kon Nasiji Be Kunsigi, que c'est là moi je me demande, Kasonge procureur, un grand magistrat, n'est arrivé Nasiji Skiri ke Chukomi Malila. En droit comparé, Souya, Somaya, Mouria, Souya en un mot, Akiri, Neba don yoro minasi en Afrique centrale. Cameroun, Bénin. Luka Kirila, Soubagaya be Kiri. Nashiji be Kiri. Les assesseurs assistent les magistrats. Le droit camerounais et le droit béninois jugent les faits. Mounou me relevé sorcellerie là. Mali Baraya, sorcellerie et infraction. Juge be auka shia dugukolo dugutigi do wole ou bien mogoba do wole o bena juge demain ni islamé chien be klacho di islamé la ni dogonoy chien be klacho di dogonoy la ni été les juges se font assister ici par des conseillers, des assesseurs. Cameroun et Bénin ni ne trango niembo kulongalanina ayenta souffert ka pani avion la ka jiginta ay nasiji janyami nyerere la mpampana ko mu ya foko banda we so dun ko de bogara ko banda beto micro la be pampa yerema. Oh
Cameroun ni fin ou be subaga nyemoko bado di wole ou bien vodou benen nyemoko bado wole o de bena ka magistrat abi nyininga suya ingere la chogodi e nasiji mi kera chogodi e kolosi sigi kera chogodi e kera chogodi ibo chogo me expliquer à partir de ça le maître il peut déduire que nous assurons envoûtera ou pas moi jurisprudence au Cameroun et Bénin avec Haïti Fana mais le droit malien positif ne prévoit pas de procès de sorcellerie Kassongue le sait Jules Tiara le sait. Mais c'est le Clovena. Je suis un vaurien, mais je vais un Clovena. Donc, nous avons que Songa Bena Nasiji la Kuma Chokodi. Chez vous, le Snakana n'allait qu'au Soro Barala Bara. Soro Duna, Soro Dune, Soro Jondo. Les Soro Donwa, ou le Soro Donwa, Sara Soro Donwa, Nasiji Moutouma Kono, Nasiji Soro Jondo. Mon matière Toumé Allah, a effet Kera Chokodi. Je ne sais pas par quel miracle, par quelle expertise Kassonga allait pour juger ce procès-là. Ako marasa ni man de me bon place là, ko na ma bon place là. Je veux comprendre. Donc, wage tale sente nyakoro. Wage ko de nombreuses localités pour jouir de la liberté d'aller et de venir. Ko yoro chamambe amma wala sa uka taninga sengu ko se ko hera no tonobo de cultiver les champs ka se ko seneke signe de convention avec des djihadistes a signalé le ministre Wage. Ou les djihadistes be benkan signé. À cause c'est regrettable. À cause tient là où il nimisa koué. Mais il estime qu'il n'avait pas d'autre solution avec l'absence de l'État. Konga au gouvernement que c'est fait autour il bloque kada ko jamana temblé. C'est Wage. Allez au faux. Wage il est dit. Odo sente nyakoro. Terwan yoro la mede. Ika drokumbe ke ika samprenji. En entendant ne benga diake. Carte postale là. Claire. À toi il dit. Carte postale. Meta la melao. Aka jigindoro. Mais en réalité, Wage côté, aïe Wage la mede. C'est nyakoro. À cause si la population signe des accords avec les djihadistes, koni jamana kono don sigidala mugo ni djihadistu e benkan signé, ko c'est contre l'État, ko be jamana juwadi la. Wage de ni fo, c'est nyakoro dona. Parce que les clauses de ces accords, engagements interdisent aux populations de collaborer avec les militaires. Ko kadaka benga mimbe teme jamdu kono mugo ni djihadistu te ko benkan don be ke ko du kono mugo kana sorosu de meblé. Donc, si notre population décide de ne pas collaborer avec l'armée, c'est qu'il y a un problème. Ko kama nango jamana dum re jarana écoute armée de meblé ko ko gelea dobe. Que c'est pourquoi l'État ne cautionne pas forcément ces accords. Ko de ato ko ni accord mu mette meski kono mugo ni jadi su ko jamana te jenae. Ala mede. Ako en revanche ko nga ko au Benata, il s'est réjoui de l'accord arraché par le Haut Conseil islamique au Donso et au djihadisme puisqu'il va dans le sens de l'intérêt de la population. À Farabougou. Ko Haut Conseil tera bengami sur Donso ne djihadisme c'est Farabougou et ko bengama nyako bo. O wage clé devant le CNT. À cause tous ces engagements ont été pris dans le cadre du respect de l'État. Ko djihadisme ni et du gouvernement Donso bena fait bena Farabougou Haut Conseil ka chikono ko be saria jamana saria be bato. Tout ce qui a été fait comme arrangement ne va pas contre l'État. Ko fait temena benga inkono nyemu kala sakate jamana saria shisoso. Wakate jamana intérêt shisoso. Le seul point qui menaçait les intérêts était le départ de l'armée à Farabougou. Ko yoro klemi tumbe no be jamana ka saria ni jamana ka nakun ira soso ko tunye ka fo ko sura suka ta ka boy que l'on n'a pas accepté ko le maso so ko sona tobema. A déclaré le ministre de la Réconciliation nationale Wage. A un défaut. Et yalkwe Wage ndefo sente nyakoro nyakoro kala nyana sisa oh mafa et moufa et anifana le même ni Farabougou tata le même Wage dit RFK Sitika le Haut Conseil islamique sur le mandat de l'État du Mali était dans le terme mandat juridique mandat koroidi nye yamaria dima ikata koke walma ka kofo ni maworeye ntola. Tout à fait. Le mandat est la délégation du pouvoir d'une personne à une autre personne de faire ou d'agir ou de dire. Le Haut Conseil mandaté par le ministre de la Réconciliation Ouagadeye au Conseil yamaria akata kuma état tola. C'est pourquoi la responsabilité du mandant et du mandataire. Chibara oka hake ani chidenga hake. Chidenga hake denembe chibara be chidama mchukomi. Tout à fait.
avec mun do aday ko fo ni ciden o fo no kɛra kojugu ye cibaga de bɛ minɛ a ko ciden ka dan yɔrɔ min n'a dan n'a ye ko bɛ kɛ o kɔnɔ cibaga de bɛ minɛ nka ni ciden tɛmɛna ciba ka kumakan kan n'a ye ko min kɛ ciden de bɛ minɛ la responsabilité du mandataire est engagée au-delà de l'étendue du mandat. Mais toute faute relevée dans l'application ou la mise en œuvre ou dans le travail du mandataire qui se limite dans le limite du mandat engage la responsabilité du mandant. M-A-D-A-N-T. Wage ko conseiller fait signer ko jamana jarana be fo kele wakuma soma ko armée ka boy. Oh, mafa ye mun fo. Batoma Thomas Jamblé. Anga mafa la mais mafa élément folo. Armée te collaborer wage yere côté. Ko partout ko yoro aya la mede. Wage yere côté. Ako yoro en réalité si la population signe des accords avec les djihadistes donc on temene sente nyakoro ko tchie mu ye ko ni sigida kono mugo ni djihadistu sigira ka benkan signé ko c'est contre l'état ka be jamana jugala parce que des clauses de ces engagements interdisent aux populations de collaborer avec les militaires kadaka ko o benkan kono ko do be ke ka foko sigi kono mugo ou kana armée de meblé donc kadaka o kama sinon collaborer avec l'armée nan ko sigi kono mugo jera na kulu rete son ka sura sous de meblé c'est qu'il y a un problème akonga o make farabugu oh au conseiller point focal mafa Angola me mun kɛra farabugu a y'a lamɛn 17 heures o ka sɔrɔ u seginna ka don farabugu donc i b'a ye hali farabugukaw fɛnɛ sɔrɔsiw fɛnɛ kɛmɛ k'u ka règle di farabugu population ma c'est-à-dire liberté totale t'u bolo u ka libre circulation na hali sɔrɔsiw yɛrɛ ka calendrier fɛnɛ la sécuritaire la quoi a kun ye dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛw kana don komi bɛntu ni jɛduso yɛrɛ b'o dɔn population b'u kana filter ka taa don ka taa tiɲɛni k'olu kun ni 17 heures y'a sɔrɔ min ma don farabugu a y'i sɔrɔ foro kɔnɔ walima a y'i sɔrɔ dogo fere walima yɔrɔ min na i ka to yen fo dugu ka jɛ 7 heures ka segin ka na don dugu kɔnɔ n'i bɛna don min b'i identifier yɔrɔ o b'a yira ale bi farabugu a bɛ fɛn dɔ kɔnɔ ale bi min tɛ jadisuw dɔrɔn ye gɛlɛya misɛnninw bɛ yen mais nin ye compromis minnu sɔrɔ la donc sisan jadisuw bɛna yira komi accord t'olu ni militaires cɛ parce que a ka kan an ka nin fɔ maa caman bɛ ka kuma réseau kan n'i ko accord sɔrɔ accord définitif point ko sɔrɔsiw ka point tɛ point blocage ye. Mais accord sigira fɛn min kan ni m'o fɔ mɔgɔ ye i bɛ maaw bila fili kɔnɔ parce que c'est très important bɛn kɛra mun kan donso ani farabugu population i komi accord t'olu ni militaires cɛ a t'u ni sɔrɔsiw cɛ sɔrɔsiw minnu olu ye fɛnɛ sɔrɔsiw b'olu faga n'u fɛnɛ ye sɔrɔsiw ye n'u ni sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ donso ka ni sen don o ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ la. Donc sisan accord de accord population donso ani jihadistes cɛ awɔ accord b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a accord jihadistes ni militaires cɛ accord t'u ni ɲɔgɔn cɛ accord t'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que kalo kelen in kɔnɔ militaires u yɛrɛ y'o fɔ an ka fɛn kɔnɔ olu ye kalo kelen hali u ye militaires ye u bɛ tɛmɛ militaires tɛmɛtɔ u b'u ka sirasi bɛɛ dɔn olu tɛ sɔn ka mugu ci u la parce que ko mun kalo kelen u tɛ mugu ci donc olu tɛ sɔn mugu kun t'u ni militaires cɛ a bɛ ko min dɔrɔn CCDF min kun bɛ olu kun ka jate bi a kɛ min ye a b'u ni population ni donso cɛ cogo min na o CCDF kun b'u u fɛnɛ u ma sɔn fɛnɛ farabu niveau la hali ni sɔrɔsiw ye munumunu n'a ye u t'a ɲini k'u kɛlɛ quoi o bɛ t'u ka position kun kan n t'a dɔn ni y'a faamu mais sisan u ka bɛnkan na sisan accord b'u ni population cɛ a b'u ni donso cɛ mais a t'u ni militaires cɛ donc ni mugukan wulila ye a bɛ se ka k'u ni militaires de cɛ mais population sen t'a la mais u ye min awɔ. O de bɛ yen donc u y'a mɛ min ye min ye gɛlɛya condition na dɔrɔn n'u ni sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ la u t'a fɛ dugumudenw sen ka y'o la u t'a fɛ donso sen ka y'o la donso y'a jira ani dugudenw y'a jira olu furadama militaires ka baara civil sen tɛ don a la olu sen tɛ don a la donso fana furadama olu ni militaires tɛ coopérer ɲɔnɔ mara kɔnɔna donso ni militaires tɛ coopérer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wala bɛ accord kɔnɔ mais k'a kɔrɔ yanni accord yɛrɛ cɛ o tun tɛ kɛ k'a kɔrɔ yɛrɛ. Donso ni militaires ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya kun t'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɔrɔ quoi n t'a dɔn nin y'a faamu donc o bɛ accord kɔnɔ donso ka parti fɛnɛ la komi. Yalikoye i y'a mɛn Mafa yɛrɛ ye mun fɔ sisan bɛnkan kɔnɔ jihadistes ko bɛnkan bɛ u ni dugukɔnɔmɔgɔw de cɛ a t'u ni armée cɛ donc n'u ni armée gosira ɲɔgɔn na donsow k'u sen bɔ a la donsow fana ko olu sen t'a la. Tout à fait. Et Wagedun ko, à ko yoro la, si la population signe des accords avec les djihadistes, c'est contre l'État. Parce que les clauses de ces engagements interdisent aux populations de collaborer avec les militaires.
ko yoro ni maw ni jarisu bena ko o te jamana ka herela parce que o benkan do kono ou be be akande sikono mo kana armée de mebli donc ko benkan be uni doso ni dugono mo de che atuni armée che nu armée be nyogona dugono mo ku sembola u kana jiduma u kana yoro fuyi u kana marfa duma u kana fara u kan u kana kibaru duma mais une armée sans renseignement sorosi ka mite ka bo kay kata nyono ate mo don bi fin jama be bela abaro jon e jadi se jon taiwa sorosi tara ata ba fe ka jisen ataro jibe dugu yoro mina ni dugu no mo fe ko jibe soro apse ko don chugodi sorosi to ka bana kelela dugu no mo boto dugu kono u be kungo kono u ko sorosi bana ba toy ku kana ta wotoro la ble u kana deme ni sorosi be ka teme ka taga ni jerisu be kana ka sorosu bele ni sorosu dugu no mo jerisu na tay u kana fo sorosu ka yaw dugu de ko dugu jerisu be na leya oh wage ko en revanche ko fait siena farabugu ko respecte l'état ne mo de fam o wage de ko kulita kera nin kama ko ibe ga kun deseran de la ko ni de kain c'est même wage devant le CNT alors que les responsables de l'armée côté militaire et côté politique ou qu'a sorti fond fena ils demandent la collaboration de la population. Mais aucune armée ne peut réussir sans la population. C'est quand il dit que accord Siena djihadistes au conseil que les Gilles Kono avec les djihadistes que ça respecte état ka fembe ko fona bora ko armée ka boy. Mais ni armée touraye et ko victoire ko état respecté armée be dugu kono nga dugu no mo te armée jati une armée te barake armée ka toli mun na fa bala. Il veut dire avion be douma, il veut dire marfa be douma, il veut dire kisse be douma, il veut dire donner be douma, mais à la donner djombula kado ko mo flami na to fe ni fin jama bula ko kelenga nyaka kelenga nyama e bo don chogodi. La première force d'une armée, c'est sa population. Et toi tu dis que tu te réjouis de ça. Cocaïne. C'est bon le CNT qui est censé contrôler le gouvernement. Anya Mounen Jalaki Dofana bi Ibeka Kaya. Accord d'Alger, comme en assemblée là. Tout à fait. Timina Amake. Ibeka Dougara. Accord d'Alger m'a dit qu'en assemblée là. Nerega Tchorba Batili quoi, Mamake, conseil des ministres là. Montera quoi, Mamake. Chogal quoi, Mamake, Konga, Benatale ou la Cassemie d'administration territorialement. Député quoi, Mamake. Accord de Farabou, na CNT là. Wage Ananawa. Au conseil que les Katani négocier qu'à fois étaillé. Au Djenanaïwa, Wage a signé. Est-ce qu'avant de signer, Wage est venu demander le CNT? Accordé Farabou Tara CNT là, Brima Fomba. Djao, accordé Ouagadougou Tara CNT là, wa. Ako kabe état ka fembe respecté. Anga mafa ka flanan na me, anga boy mission, ango fana la me. Accord une obligation de voilà. Non, accord la dîner obligation mimbala. Oui, il faut, au lieu de prendre le yoromina. N'a pas de muso bétail, parce que vous avez le 14 mars. Ni muso autour de l'Europe, parce que vous avez famille à trouver. Muso Goustora, Kataye, parce que muso Tabou, l'Oroni ni autour du Euro de Gourubengua. Ou Kataye. Fait une main, l'eau qui era flow. Comme il y a un accord, qui dit rien before. Nous avons quitté Tiaye. Janus me quitter, nous l'avons quitté, et ça a coûté. T'as quitté. Nous problème de la population, on a d'autres dans le Sophie. Nous problème de la d'autres dans le Diable Sophie. Ou t'as déjà d'autres pour le Garola. Me fait mieux quitter Tiaye. Ni quitter ni nana. On a le flow concerné. Flow, quitter là. Au quitter pour moi, au Catado Luma. Parce que au couille mouillé. Parce que quand on fait le dozo, il y a mais flow est michi tout kacha. Bamanon faut tout kacha. Michi na do na bamanon ga yorola. Furu kono na la. Maro la hiri tige tout flow ni fait un baby plane ka kiti tige na tara dozo ga yoro. O se ka ta fendo kun ka fo ku ka ni sara wajibi. Ka so eta so tieni ni ngara furu kono ba so ato akaya bokwa. Ni flow ma sara be menacer adobe wajibi o be tukubla. On t'a donné la femme. Parce que dans les 5 décembre, les 14, en négociation, on a eu au Kono, quand on va démarcher, on a chama mais faut be maliani fa wono
o da to bembalia cause chama me entendre la personne nga modi fo donc o yoro mi me ba fa mo kono na la gele mi na na lu ngon che ni yoro mu bala quoi donc so me kidi te ga to mi na kuma do luka jete la ana fendo be da flow ko ita so furo mi tiena ato obo donc o no o kiti o sugu na o ka do luma mais ni donzo ni bamaro ni flow be na fende bo era ni ngon che sigila o lu da to la kidi fela ni dugu mo do be depuis na ko ma so do dam jadu suka kidi tika to la ni ya boire la volontairement ka wuri kata jadu su fe ka fo ni fenzo karana dugu kono walma ofla alla la mari dama ofla fora ni gongo amda kidi jadu suka kidi tika parce que chama be forogo la jurugo la fen chama be do be wuri volontairement ko sari mam ya bo yere la ka so ma wajibiya itara jadu do di ba fe ko gelati mana ni ma do che ko gino ni yel ko te za gelano te na ngonje e tara si sa jadu no ko bo ni gino ya ko yi fora ngongo ma fe amase la ngongo ya kitite ni o ti taru lu mana ye o be kiti la ge ala ye kiti fo do ko na ya fo to mina aka ga tu no lu akitite te u ya ni dozo fe no kiti su no ti gara ni dugu mo ni contestation mu bula kiti la u ya ga don mo amuru parce que ni dugu fe la ge mo ka kiti u ka ko u ka kiti u ga almam nu ga fon se ka gal jadi sute ni fo na na dugu tu utana fo ba dugu ki blo na we fo ka be ni fon kala ndaro nya fam o jusi traditionnel u bu ga yoro nu na ka ko ni ti dal ni fo wala te kili ndaro nya fam donc nu na akini wulu la nu ya ye kiti tigara ko ama ala ka kula ne soso ama fu soso donc du mo fere da jeno yi mais nu ya ye ko fiemba kiti tiga to la nani kula ne be fo no ngoya ki fa la do kan ni dron ka soro tiente o se ku o kiti contexte donc bengara o fene sonan ma donc de ato pour ba ko no mo be ga femi fo ko exigence do kera nyono blala kuda ke ita islamique de ye ni kalole tiere la man ala ta manje de la o mo mana ko no benga kera benga chula ni na kera nu yere bi se da fiatu no wasila ka sura amma ke obligation ni nyoka ni point ni kera dro o go no ba fa kana wadu la dugu kono fene se bunu ga wadu ga misira dugu kono anya ira ka fo ala ka misiri ma se ga la bel ka fo ko ala to ko ti ga wala ala ka misiri ko ma bina ala ka wadu kan le fo misiri kono mais nu be na wu ga dugu mo informer ka fo amira wadu ga misiri kono u ko wadu ke milita nu tu mo be bo tu ka parala donc ben grande kan donc bengami no ni population no ko pour que se ga la fia sigila ya famo awa ni akor ni yoro ko da akor ni da yoro ezo conseil la yelkoy be bora kanga chikoroba nanga karambo la me yaninga awala wala yoro la we doka publication irana sisa ko Amadou Albert Maïga. Je crois que conseil de CNT là. CNT là, effectivement, oui. Ni ngai ko ibado parce que CNT Beljabi. Tout à fait, oui. O si moga fanate fen irana fen minte ko nyana mai. Ako ateminiti shegimbo. Que l'Assemblée nationale ne doit pas 3 milliards à l'EDM. Ce n'est pas un débat car nous avons audité la structure. Il ment, il est de mauvaise foi. Que l'Assemblée nationale manga et ka EDM ka 3 milliards d'euros Assemblée là. Ko ni masi kuma yere la kadaka kule Assemblée nationale ka konti seke ko rasabe kan galunti ke kan ngania mai. Il y a 28 minutes à quoi on vient de m'informer que le Rasta a dit que le CNT Assemblée nationale doit 3 milliards à l'EDM. Je ne sais pas d'où il sort ça mais c'est faux. Comme Roya Wolisa ka foye ko CNT Assemblée nationale ko kanga milliards sabadi EDM ma ka ta donné ni kuma imbo. C'est le plus de lui. Oh netado. Na koma ko rasabe galunti ka ko kale wolela ka foye. On met journal Lindama. Journal Toko informateur. Beka tapé Google Kono. Abora le 22 avril 2021. À titre, l'Assemblée nationale doit 3 milliards à l'EDM. Comment les bêtes sont là, les rétablos. Ou quand la Kounou. Le journal informateur. À apparition 22 avril 2021. Assemblée par la rédaction. L'informateur. À titre, l'Assemblée nationale doit 3 milliards à l'EDM. Abora mois d'avril, clé mouani clé. Bien le combien? Le 28. Bien clé woroy. Allez, bah, c'est un tel, allez, kalama.
Donc o ye ka o yɔrɔ jaabi ye ka tɛmɛ an fa bɔra ka mun fɔ sisan a ye fɛn saba fɔ a kɔnɔ i b'a ta k'a tɛngu Wage ka kumakanw na Wage ko en revanche fɛn min kɛra Farabugu ko a ɲana trop ka da k'a bɛ jamana ka sariya ni jamana ka laɲini na ka baara bɛɛ bato ko fɛn kelen de tun bɛ yen n'o tun bɛna dankari jamana sigi kun na n'o ye k'a fɔ ko armée ka bɔ yen k'olu ma sɔn o ma ko n'o tɛ k'a tɔ bɛɛ ɲana aw ye an fa lamɛn an ka alimami n y'a kalan bɛnkan kɔnɔ bɛnkan min ni rapport bɔra n'a ye point min bɔra a kɔnɔ les différentes religions entre populations seront gérées par les oulémas des localités respectives, sauf pour les peuples victimes de délits de faciès et de ciment, ainsi que pour toute autre personne, d'une façon volontaire, décide de soumettre son problème au djihadisme. Koni gɛlɛya bɔra maa fila ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a fɛ ka gɛlɛya lase kiri la ni aw yɛrɛ jɛra n'a ye k'a ta ka taa n'a ye djihadistes bara k'olu b'a tigɛ ni Ala ka kuranɛ ni Ala ka sariya de ye o ye n'a jara aw yɛrɛ ye dɛ n'aw ko aw dalen bɛ djihadistes ka kiri de la n'aw taara olu bara olu b'a tigɛ ni kuranɛ ni Ala ka kumakan ye Tout à fait. i y'a faamu ko mun ye filaw ta ye filaw ni maa o maa na se ɲɔgɔn ma o kiri bɛ taa tigɛ djihadistes bara wa a bɛ tigɛ ni kuranɛ ye depuis quand kuranɛ est une loi d'application au Mali n b'a fɛ Wage ko yɔrɔ ko Wage ko sariya batora ko jamana batora l'état des droits n b'a fɛ k'o yɔrɔ de dɔn ni mɔgɔ min minɛra général la busan hakɛ joli bɛ bɔ a la o bɛ code pénal kɔnɔ wa ni mɔgɔ min minɛra suyɛnni na mun bɛ da tɛgɛ kan o bɛ code pénal kɔnɔ wa ɔ depuis quand Mali sariya bɛ yamaruya di siya dɔ ma i sigiyɔrɔ la i k'i ka sariya kan je veux qu'on m'explique. Accord d'Alger a consacré dans son principe le préambule l'intégrité du territoire jamana clé dugukolo cléa la forme républicaine et la laïcité. Il nous reste 3 minutes. Amakea. Donc moi je veux savoir que Wage nous dit Mali constitution est charte Fandjonko que la charia est d'application. C'est la première fois Moribo Keïta, Moussa Traoré, ATT, Djonkunda, Ibeka, jamana ki tegeno bla papier la papier mina a djeranae mawureka aka dine saria taka kiti tigeni oye Mali dugukolo sanfé. Que l'État acte, formalise l'application de la charia d'une autre source de droit en dehors du code de la constitution. Akoyoro mina djerisu betu ka prêcher wajulu kany. Mais jamana ka bara mu wajulu la contrôler la prêche. Tout à fait. Hala ma me ambe kaso kono. Dobora Guinée kana ka be seli ke bamanangana. Ministre de culture ma décision ta ka gen. Amakaya. Musa clé la bête unte wajulu ke baraji Musa ala ka darosma. Ako yamaria tumale clé ne bolo. Bema yamaria ka wajulu ke. L'État a le devoir de contrôler les contenus de la presse. Wajulu te problème nga wajulu kono ko. Muso qui voilait Dinedo la liberté de culte. Naka wajibia mugoka. Ni bete djihadisu ko yorola. Ni cheibe kulusi tige. Ni musebe voile d'eau. Alors l'État accepte que sur une partie du territoire, une autre source de droit s'applique autre que le droit positif malien, la constitution et la charte. Alors, accord signé Johnny Jonte entre la République du Mali, nan fako ko État islamique, État islamique koroidi. Jamana mi ni islam sharia be batoy. Et État koroidi droit là, un territoire, des populations et une organisation, ou des États définition et droit administratif. Un territoire, des lois, des populations. Jerisu ko ngo yoro de ni. Ango sharia de ni. Wa ango mugo fle ni yoro la e jamana jerana ni yoro ni anche. On n'a pas acté la partition du pays. C'était ça le truc. Je comprends très bien. Voici ce qu'on avait à tirer comme conclusion. Il faut s'entendre. Mais amène à le développement la mercredi natal. Alors, il y a un thème qui est grève. Kado kono, kafoko, ou faut analyser.